الحمد لله القائل في محكم تنزيله لئن شكرتم لأزيدنكم ثم الصلاة والسلام على خير الورى محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أمي على تنو على من بي أفانينا كوني أنيالي على بركة على با أنجيدي أمي كيسي نمدي على في على كوكي دنفونا سنهرمانكا أني أصدنيو أناك صحابا نمو سنوسا لدادو كسانغاني ميكالو كليتا أني فلا السلامي دمتون أنسارو جين فانتا أني ناني بلاجلي على ببركة أوفي نيغا على wale nyumando ni Sayyid Sherif Ousmane Madan Haidara dili jema mekalo kleta ani fla samba fla ani muka ani woro Sayyid Sherif Ousmane Madan Haidara ala sona ay sambiolon fla ani kelen soro anniversaire kene balla bena al-islamia de meton ansaru fe Côte d'Ivoire jamana kono Adjamé Abidjan Nord ala wale nyumandondo ala barikada do ni sodia do ni Sayyid Sherif Ousmane Madan Haidara dili jema Adjamé jamiyatu ansardin islami tondo uka anniversaire kene akera ni sodia ani nyanyari chamanyi jolidi baraw temelin kofe alquran sanman kalanin kofe ufe ubalen kata donke uka hospitalula ka la jalfenta kadi ambalako maminu yu yere soro ka ben 12 mai donyi inshallah alhamdulillah mi ala foka ala walmando ka ala barkada ni yayi kenen kaya bi sababu ti dore o de alhamdulillah comme angara mo ba no ya Sayyid Sherif Ousmane Madan Haidara na ala sona Allah subhanahu wa ta'ala neme baka anyi ka le bangeli kunyo be bi na nyo shima no ya 12 mai na ala sona wala Abidjan Nord de fédération olu ye jeli di bala je na ala sona Abidjan Adjamé la mairie kuru kono ka se kana fandaw deme na ala sona ni joli karamo Haidara bangeli kama ka se ka ala wele jeli mbita ka fanda fengo fen deme na ye ngo son se ka ke duwo ye ani barka ye angara mo na ka dema ye ani ansor be ani ansor kan baga be abise ka ke chogoya mina na ala sona ode anseya alhamdulillah anu sokado sraka jama bola chaw bola muso bola baran nyana et puis anga maire ba no e Adjamé maire ba e afana nana keneka alhamdulillah kana suche ke anyi ni barala donc la ambe ala fula ka ala wala mando ka ala barakada salli ala rasul karim inshallah be sokomana ambe maire kuru kona andana ambalmao ansardine mogo Côte d'Ivoire chaque année, 100 ans, on veut vaccination, don de sang, on veut organiser à Adjamé Konéa. Don de sang est moulé, comme il dit, il mi va dire, avec ta mort le foraké, jolité mort mouna. Donc, 100 ans en sardine pour organiser à Adjamé Konéa. Alors, on veut folie dit en sardine, ka foli lase oya chef ma mi o Sherif Ousmane Haidara ambu fo ku fo o be baramina parce que o be baramina adamadenw dɛmɛ baara le o b'o kɛ donc vraiment an y'a foli b'u ye. Sayyid Sherif Ousmane Madan Haidara a kɛra anw ma ɲɛmɔgɔ ɲuman ye k'an kana k'an bila sira kan sira min n'an ka dunuya kunnadiya an'an ka lahara kunnadiya bi sɔrɔ a la. Anw ka duwawu de sanga ni wagati o ka si sabatili an'o ka kɛnɛya sabatili an'o la kisili o y'anw ka hami de ye donc n'a ka san yɛlɛma sera san o san tɔn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ jamana o jamana k'an bɛɛ bi sigi de ni ala sɔnna ka o anniversaire kɛ ka ala fo ka ala barikada an bɛ kɛnɛ min kan bi o de ye Adjamé fédération nord komi Abidjan fédération ba fila tun don fédération sud ani fédération nord. Mais à la sonna fédération nord clara ka ke fédération saba ye donc fédération nord de n'a bi fo ma ko Adjamé la paix o karamɔgɔ de bɛ anw ye donc an ka ɲɛmɔgɔ ka wele sira ma ko an ye na an ye duwawu kɛrɛnkɛrɛn an karamɔgɔ ye donc tɔnden cɛman ni musoman an farala ɲɔgɔn kan ka na o duwawu kɛ de la donc ka na dɔrɔn k'a ɲini ala fɛ karamɔgɔ min bɛ ala min ka san 71 kalifa karamɔgɔ la k'a ɲini a fɛ hali bi karamɔgɔ si k'a sabati k'a barika hali bi ka san caman di a ma sabu a nana fɛn min di an ma an t'a fɛ a ka bɔ an bolo komi anw yɛrɛ ye ala ka danfɛ dan b'an ka ko bɛɛ lajɛlen na n'o tɛ anw t'a fɛ karamɔgɔ ka bɔ an bolo donc kana duwawu kɛ a ye tanga ani kisi la ka duwawu k'a denw ye a n'a bɔnɔ bɛɛ lajɛlen ani sirifila bɛɛ lajɛlen ka tila ka duwawu k'a bangebaga fila ye olu minnu kɛra sababu ye ka nin hɛrɛba d'an ma ka duwawu kɛ olu ye donc an ma na dɔwɛrɛ si kama ala wele de kɔ o ala wele fɛnɛ kɔnɔla la ala sɔnna karamɔgɔw nana musow bɔra cɛw bɔra
an fana nana seko min b'an ye duwawu la an k'o kɛ ka kuranɛ kalan ka dalayilu kalan siɲɛ caman k'a kɛ tanga ye an karamɔgɔ ye k'a kɛ barika ye an karamɔgɔ ye donc o de k'an se yan inshallah. K'a fɔ k'Ala barikada an bɛ se ka min fɔ ni kuranɛ kalan na n'i y'a ye an ye kuranɛ kalan kɛ a Seyidu Siri Usumani Madani Hadara a ye ɲumanya kɛ anw ye a ɲɛna an ma a ɲɛna an ka denbaya ma a ɲɛna an ka kabila ma a ɲɛna diɲɛ ma donc ni mɔgɔ min nin kɛ a bɛ wajibi an fana kan ka Ala waleɲuman dɔn wa Ala waleɲuman dɔn Ala barikada Ala min sɔnna ka san 71 di karamɔgɔ ma wala an farala ɲɔgɔn kan ka Ala waleɲuman dɔn ka Ala barikada o sigilen de ye Ala sago bonya b'a la wa an bɛ se ka min fɔ ladilikan la bon karamɔgɔ ka laɲini ye min ye karamɔgɔ ka haminako ye min ye an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'an k'an cɛsiri an ka hinɛ walidenw na an ka hinɛ adamadenw na karamɔgɔ ye o ladilikan min di karamɔgɔ ko 12 mina min ka bɔn ale bolo ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan n'o ye ka mɔgɔ ye nafa min sɔrɔ walima mɔgɔ bɛ nafa min sɔrɔ o de ka d'a ye donc o ladilikan ninnu ne b'a fɛ tɔnden bɛɛ ka o ta ka baara kɛ n'a ye nafa in kana don tɔnden dɔrɔn ma a nafa ka se sigida bɛɛ ma a nafa ka di diɲɛden bɛɛ ma o de ye an ka weleda ye ka ɲɛsin tɔnden bɛɛ ma. Ni ye an ka fédération norden o ka bureau kɔnɔmɔgɔw n'a kɔmɔgɔw olu ka laɲini de ye nin ye karamɔgɔ ka bangeli 12 mai de sera san o san nin t'an ka san fɔlɔ ye san o san b'an bolo n'a lɛri sera an b'a nisɔndiya yira karamɔgɔ nali kɛra an n'u ma hɛrɛ ye kɛrɛnkɛrɛnna an musow an tɛ karamɔgɔ sara sɔrɔ ni karamɔgɔ kun tɛ an bɛ yɔrɔ min na an kun tɛ kɛ yen an kɛra furucɛ labɔtɔbagaw ye an kɛra den barakamaw bamusow ye o nisɔndiya kama an bɛ to ka san o san an bɛ to ka nin laɲini denko manaw ani den faniw kuusiw an'a parfɛn n'a kitu caman an bɛ taa di dɔgɔtɔrɔsow la kɛrɛnkɛrɛn an ka ajana dɔgɔtɔrɔso karamɔgɔ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Sijan a caman bɛ Ala bolo n'o ye san 71 a caman an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a di an ma Sijan ni kɛrɛn lafiya Ala k'a d'an ma n'o ye a ka si yɔrɔ bɛɛ n'a dugu min n'o ye Maliba ye Maliba Ala k'a basigi tiɲɛ bɛɛ ni kan bɛɛ Ala k'a nati yarabi Ala k'a da ɲuman don a la Ala k'a Mali suma an bɛ karamɔgɔ n'a denbaya kalifa Ala min na Ala min tɛ kalifa tiɲɛ yarabi Ala k'a karamɔgɔ basigi Ala k'a mɛn an bolo Sijan ni kɛrɛn Ala k'a d'a ma kira n'a somɔgɔw bonya ye ni didenw lahɔrɔma ye ni serifu yɛrɛ bonya ye sɔli ala rasulula. An bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ wajulu kɛnɛ kɔnɔna na o kɛnɛ fɛnɛ fɛn min ye an ka karatekaw ye u fɛnɛ bɔra ka ŋaniya yira kɛ k'u ka nisɔndiya yira ni an karamɔgɔ bangeli ye laseliw sɔrɔla ka kɛ an karamɔgɔ Saz Dawud Jara fɛ a bɔra ka ɲɛfɔliba kɛ an ɲɛ Sayed Sherif Usman Madani Haidara jogobaw la a yɛrɛ ye baaraba minnu kɛ a ye jɔda minnu ta diinɛ kɔrɔtani na diinɛ laseli la o caman lasera a fɛ kɛnɛ in kɔnɔna na. Attention. National. C'est le soin malade et la télé monde béni du Bouddha. Nous venons donc c'est comme ça.
Ah, te lo pone. Es algo de ese lugar. Right. Ya no me tenía mucha conocer. Karamo wani sani ko karbola. Ay, jamba de sani ko ina. Asayid Shirif Usman Madan Haidara Mustafa Taleko Dagbelen caman bɔra ka fili la n'a ka wajuli k'a ye Haidara ka kabako min ka bon a bɛɛ ye o ye nin de ye sabula Ala ye kabako min di kiraw ma o de ye kana mɔgɔw bɔ fili la k'u bila kana sira kan o la mɔgɔ min sera ka mɔgɔ caman tuubi o cogoya la k'u bila sira ɲuman kan hali ni ma kabako wɛrɛ fɔ o ka ko la o bɛ kabakow bɔ jango kabako wɛrɛ b'a la a bɛ faamu Alakira Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a taara ka fɛn in to yen a ka du kɔnɔ de yan'a ka taa a y'a fɔ ka d'a kan a ko ni ne Mustafa tɛ yen ni fɛn fila bɛ yen hali ni n farikolo tɛ yen bɛ yen u ko kira ni e farikolo tɛ yen mun de bɛ yen e pilasi la n'i bɛ dɔn n'o ye walima n'an bɛ hakili jigin e la n'o ye kira k'u ma n bɛ taa ka fɛn fila to aw bolo n'o fɛn fila in n'a ma dɛsɛ a kɔrɔ n'aw ma fili o fɛn fila in ma a bɛ sira min nɔfɛ a tɛ fila ma fiyewu
u ye kira ɲininka kira ko n bɛ taa ka fɛn fila de to aw bolo a ko a fɔlɔ o ye ala ka kuranɛ ye a filanan o ye ne Mamadu bɔnnaw ye riwaya dɔw ko suna nka a mana kɛ min ye a kɛra suna ye o a kɛra kira bɔnnaw ye o a fila tɛ taa ka ɲɔgɔn da sabula ni jikɛmisɛnnin ko bama ɲɛkili ka bon ni mɔgɔ min ko tɛ tiɲɛ ye fo n'i yɛrɛ jiginna ji la n'a kɛra suna ye jɔn de bɛ so kɔnɔ ko dɔ ka tɛmɛ somɔgɔw kan n'a kɛra kuranɛ ye a jiginna min kan o bɛ min don a la i fana t'o don a la o tuma na fila mana fara ɲɔgɔn kan n'a kɛra kelen ye jɔn mana kɛ min kan kira ko n bɛ taa ka fɛn fila de to aw bolo n'a bolo ma bɔ o fɛn fila in na a bɛ ne Mamadu sɔrɔ a ɲɛ lahara ye wa a bɛ kisi ala sɔnna cɛba min nana o sira k'ole ta k'a jira an na o de ye Sherif Usman Madani Hayidara o bangeli an b'o de kɛnɛ kan 12 mai 1955 wa kunun ye bɔ marale bangeli ye 11 mai a bɛ faamu de ya o tuma na a kɛra kabako ye Erekemaniw ka patron ani bayakɛlaw ka patron doni dugujɛ de b'u ni ɲɔgɔn cɛ 11 ni 12 a bɛ faamu ala ye kabako masaba ye a fɔ ala ye kabako masaba ye o de la n'i sigira ka Hayidara ko in lajɛ i b'a dɔn ko a yɛrɛ ye min fɔ k'o don ko ala tɛ kira ci bilen ko mais ala bɛ dɔw yamaru ko a ye bɔ yamaru ye Hayidara ka nin kuma kelen a ti bɔ ne kɔnɔ fiyewu a y'a sɔrɔ n ka dɔgɔ mais nin kuma in ma bɔ n kɔnɔ a ko ala tɛ kira ci bilen ko mais ala bɛ dɔw yamaru k'a ye sira bila yamaru ye o kɔrɔ a Seyidi Sherif Usman Madani Hayidara ala sɔnna k'a yamaruya ni nin baara in kɛli ye tuma min na ala b'a dɔn ko ale n'a ka kan sabula ale de nin mission in de ka kan kuranɛ doni tɛ bɛɛ ta ye dɛ a tɛ jigin muso bɛɛ den kan don min ala bɛ kuranɛ jigin ko ala ye wolomali de kɛ a ye mɔgɔw lajɛ ka dugukolo lajɛ ka sankolo lajɛ ka kalifa nin bɛɛ la nin si ma se kuranɛ doni kɔrɔ mais Aminata den kɛlen kɔfɛ k'o ta o taalen kɔ o doni bɛ da min kun na o tɛ muso bɛɛ den sa an bɛ Bastan fo ni sigi in na an bɛ Bastan fo yan kosɛbɛ sabula n bɔra wajuli yɔrɔ dɔ la kunna sini Treichville-kaw fɛ n'a fɔ Kumasi musokɔrɔba dɔ bɛ yen a ko ale ye Tamanika den de ye a ko ala kɛli ka nin Bastan sɔgɔndi ka den d'a ma ko a ma bala ale la Bastan dili Sherifu ma a ye dɔ fɔ an y'o la nka Bastan yɛrɛ dilen kɔfɛ Bastan ye baara min kɛ pour ala ka se ka belebele in d'a ma a ye dɔw la kalanya la nka min ka bɔ a la n'a bɛɛ ye anw ka bi musow caman tɛ se k'o kɛ o bɛ n bɔ o b'i bɔ fɛn na fɛn min kan ka den kɛ n'i ɲɛsigi sabula maa o maa bɛna kɛ sɛbɛkɛla ye diɲɛ kɔnɔ walahi i ba b'i lakodɔn k'a sɔrɔ i ma na wa i yɛrɛ b'i lakodɔn k'a sɔrɔ i ma na maa o maa bɛna sɛbɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ i t'i na ka bala ɲɛtigiw la fiyewu a b'i faamu sɛbɛkɛla si tɛ na ni kodɔnnaw n'i ma yira u la o tɛ kɛ o abada yanni Mustafa ka na n k'a ko fɔla Isa de fɛ Isa y'a fɔ san 400 kɔ k'a sɔrɔ Mustafa ma na fɔlɔ k'a bɛ na dɛ k'a bila a ka kitabu la ko n bɛna aw nisɔndiya wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad k'a fɔ ka tila k'a tɔgɔ fɔ ka d'a kan n mago bɛ mun na ala b'a dɔn nin belebele in Bastan de tun kan ka sɔrɔ o de la ɲuman caman sɔrɔ man di ɲuman caman sɔrɔ man di dɛ ala bɛ den kɛmɛ di muso ma mais i yɛrɛ ka cɛlasigi tɔnɔ ye den min ye ala mago b'a la den kelen kɛ ma k'a d'i ma bamanan nin ye waati min kɛ dendanya la ala sɔnna a ma musokɔrɔba in ko a ma ko cɛkɔrɔba dɔ de nana bamanan nin fɛ a ka ɲumanya fɛ ka n'a fɔ a ye ko an b'a dɔn hami min bɛ i la ko denko don ko wa yanni i ka kuma i ka denko la ko ala y'i ka den bi sɔrɔ musokɔrɔba min fɛ ko ala y'o k'i garisɛgɛ ye n'o ye Bastan ye nka n'i bɛ den barikama ɲini ala fɛ n'i ma perepere latigɛ dɔrɔn ala bɛ musodennin d'i ma nka n'i bɛ den barikama ɲini n'i m'a fɔ ala ɲɛna k'a woloma ala bɛ muso de d'i ma nka Ali Imrana ye den ɲini k'ale bɛ den barikama kɛ k'ale bɛ cɛ fɛ mais ale tun kan k'a fɔ cogo min a tun t'o dɔn parce que jɔn don quoi a tun k'a fɔ ala n bɛ den barikama fɛ ale ko ala n bɛ cɛ de fɛ den barikama dun bɛ bange muso de fɛ
o kuma na muso min ka ale ka dugawu jabi den barikama bage o do dangana o kunti mana ala ya ka dugawu jabi ala ye muso de dama Maryam kana anye doni recherche ko ala anye doni do ala mais mi ma intéressé bi o de ya ka bara yi sabula sigi kala ka chama ngono mana barake akabara de bineni e nafa bi anaye nafa mi nya neni e o de la kitabu tigi ko kem sunnatan ahayta ba'da an amata ay sunan joli nyana maya usali kofi ay dara nali kon wa dolala ahmadta ba'da tawakkudi fili joli kumbe no fili tasma ku menenedu ne ay dara nali kera sababu ye ko tasma imba baba ne che suna mi kene kabe e nyagundo suna na waya na idra kana o kunde suna yo nda yichugo de kunyoyi ja suna yere de kuntunu nedu aidra dinna na di suna yi suna yere kuma tunu de farda yere de kuntunu o de la ni e qur'ane ta kala je qur'ane tafsir nu ba fa ma ahkamil qur'ani li ibn al arabi tigi ko ako qur'ane na ala kira ma chugo mina ko mo munu nyelloni ke ka sebeli ke ka fendo ko lu nyina na qur'ane na chugo ni islamiya di ko mo ma fo ka teme billahi akami tigi ko ti akamil qur'an li ibn al arabi fi tafsir suratul mumtahina qabla ayatul akhir wallahi ako doni baw kele ka qur'ane don ala kira taale kofe ako kunga ka islamiya fo mo nyana chugo mina wal ma qur'ane ku ye kundaga surunya ke ko jugu o koro dala sira la ko jugu chemi nana sira in tollasi atogo e ko sherif madani aida odela kitabu tigi ko wa afaita wal bidil hawadisi kadi dojjati zulumatu wal jahal wariyal azunuti akwa nana kana soro fili tasman menenedu wallahi seli bina befaga so bina befaga me fili mi yere bi adama de ka bato ti aidara de nana soro de tasma ku menena me angara mo gon nali de yo tasma di faga o fili tasma ko ni o ku manane de to kalama o ku menena yani doni ibi che islamia la yoro do angara mo kala seli kono nana angara mo sera ka mo munu fara nyogon ka dine la seli kono nana wallahi nasoro la akunna nasoro munu be sina nolu kunzira ko nyonge islamia be de kuni fasa kolo mi ngono bi nyama kuma to abane du pe na ija foti o de la information mi ga idra fe 2009 karamo keme shekini ko ako karamo keme shekini ko ni zigilema ako ni be karamo yi ako nga ko bara mi mabulo ka bo ako ni haidra kelempe de ninga au kelempe haidra ya asigi yorola aka yero kaidra yira asigi yorola onge karabo keme shekini ko shirus mamadani haidra ako ale de nana kana soro bidaya o mimi tu ko lo safe islamia kono o de kun cheji wera ko o kun cheji wera me haidra nani tuma mina nana qur'aneta adamina na seli test lamia yi adamina na odela o me seli test lamia yi mi nana o kuma kan boy ko kuma kan sabati qur'anena tuma mina do mina ko iti do lamia la ko fi ka baya le du worota o le du woro inde akamil qur'ani tigi de ko ako o le du woro mi ni haidara ya fo ako wallahi ko donu baga were de masoni foli de makunungo walma tarana ye kadasrala وقد استدرك التكسير جملة من المؤرخين وكتب المعالم وظائف الأمر دون وظائف النهي don ba wi talinga sagi ke utala me usegira ukunga ka fo mo ka wale nyuma ke ka wale jugu dabla me wale nyuma nge ko don ba utalo fe wale jugu ke ku masonga kuma ka chaya oka ndai drap makaide akamil qur'ani tigide ko eni ale de ni vo suratul mumtahina fotola muamina bika kuma bayaka abi fam ala kan sawaba be o kalfa mo la o de qur'ani o chama bi ka fo bi ko baraka ke ni qur'ani mo mi ni baraka na e kunu wa to ko shiru suma madana ida nge ka baraka ni qur'ani ka ba ko do kwa aidara na wati do de kono wati mi ala ere de kinga ba do ka kinga kana wati billahi ala ere ba do ka kinga kana wati odila ko andal lezi jaraita arbaba nuha fasabaktahum sabqal jawadi fil mujwidi
a ko a ni hakilitigiw ye soda kɛ ɲɔgɔndan kɛ cɛdankɛnɛ kan a y'u da i b'a fɔ socɛ kɔlen bi falenkuru da cogo min na o kɛra dɛrɛ dɔnni sira kan Seydou Ousmane Madani Haidara Ala kun ye dɔnni min d'ale ma o de ye an ka waati in dɔnni di ɔnkɛ Ala ye dɔnni min d'ale ma ka na an bila sira kan n'a ye ni Haidara tɛ a kuma minnu bɔra a da n'ale kelen tɛ i t'a mɛn karamɔgɔ si la a tɛ ye quoi i t'i bolo jɔ karamɔgɔ si la ko Haidara nana ni min ye a kelen pe a kelen pe kuranɛ n'a mumɛ bɛɛ aya 660 a kelen pe aya kelen da san ba joli a kɔfɛ san joli a ɲɛfɛ mɔgɔ wɛrɛ mana n'a ye n'ale tɛ bayatul islami o de la ko ale de ye ɲɔgɔndan kɛ ɲɔgɔndan kɛnɛ kunna ani hakilitigiw ye ɲɔgɔndan socɛ boli kɛ a ko ale de kɛla mɔgɔ fɔlɔ ye min gagnera u ye dɔnnibaw fara ɲɔgɔn kan ko ka taa Maroc ko ka taa kuma sida ko kan dɔnniba minnu tire la n'a fɔ mɔgɔ yɛrɛ ma sɔrɔ yɛrɛ mɔgɔ min y'a yira ko ne de ye cɛbɔ ye n bɛ taa Mali tɔgɔ la o de ye Seydou Ousmane Madani Haidara ye n bɛ fɛ k'a ka ɲɔgɔndan dɔ de f'i ye anta lezi jarayta arbaba duha i ni hakilitigiw ye sobo de kɛ ka ɲɔgɔndan kɛ kalan bɛ yen lɔnni bɛ yen kalan bɛ yen hikima bɛ yen mais Ala y'a bɛɛ di nin cɛkɔrɔba in ma tuma min na a y'a bolo kɔrɔta kalankɛlaw cɛ ma u ko ale min ma kalan kɛ ko ale bɛ taa cogo di mɔgɔ min yɛrɛ sɔrɔla ka bila a nɔfɛ o kunkolo sulilen de taara quoi mais a kun wulilen de nana o de la i dugu taga ɲɔgɔn woloma i kana maloya i ka dugu taga la kana taa ni bɛɛ ye dɛ kana voyager ni bɛɛ ye n'o tɛ i bɛ malo mais min dara ni Haidara ye lɔnni sodan kɛnɛ kunna u ye lɔnnibaa bɛɛ ɲininka lɔnnibaa bɛɛ bɛnna min kan ko silamɛya sariya la manani man ɲi fiyewu mais tuma min micro nana se Arbaba Nuha ma tuma min na micro nana se Bastanga belebele ma tuma min na micro nana se baya karamɔgɔ ma a ko karamɔgɔw ma aw ye kiri tigɛ cogo min ne ma ban a ko nka ne kɔni y'a ye min na o manani tɛ haramuya silamɛya fɛ bi tile in na ko silamɛya bɛ manani daga pɔri mɔgɔw ka jɛnɛya kɛ wa ayi ko silamɛya bɛ manani daga jɛnɛya balaw ka da jɛnɛyakɛlaw ma jɛnɛyakɛbaliw ka kisi o don anta lezi jarayta arbaba nuha fasabaktahum sabaqal jawadi fil mujwid o don Seydou Ousmane Madani Haidara o débat janjo de dira ma Mauritanie mɔgɔw cɛ ma mɔgɔ minnu ni Ala ye diplôme d'u ma kalan sira kan a bɛ faamu de wa Ala ye dɔnni dɔ d'ale ma ka bɛn ni nin ko in ye a ye maa caman diɲɛ la Seydou Ousmane Madani Haidara kɔnɔ bilahi Ala ye fɛn dɔ kɛ Haidara ye a ye maa caman diɲɛ la nin diinɛ in sira kan n'ale nali tun tɛ waati laban in na n'an ka karamɔgɔba dɔ ko ten a ko olu ye kalan kɛ arabula ka diplôme bɛɛ sɔrɔ a ko mais olu tilara ka don kalan na tuma min Haidara ye laseli daminɛ a ko bilahi k'u mago tun tɛ se u ka kitabuw ma ko mais kabi Haidara nana a ka laseli daminɛ u sɔrɔla k'a dɔn sa ko ja maa kan k'i kɔfilɛ i ka kitabuw la ale de ye dɔnnibaw bila ka baara kɛ Seydou Ousmane Madani Haidara ale de ye dɔnnibaw bila ka baara kɛ ale de ye kuranɛ ta k'a jira ka tila k'a fɔ ka baara kɛ n'a ye nin jamakuluba in bɛɛ ye kuranɛ ka weleda k'a de ye min bɛɛ se yan ni jumɛn ye bayatul islamiya lo min na a bɛ na n'o kuma in ye o kuma in tun tɛ mɔgɔ wɛrɛ da kɔnɔ ni Haidara kelen pe ten wa seli tɛ silamɛya ye seli tɛ mɔgɔ kɛ silamɛ ye silamɛw de bɛ seli parce que u b'a tigɛ quoi sinon a fɔra tan de seli tɛ silamɛya ye seli tɛ mɔgɔ kɛ silamɛ ye silamɛw de bɛ seli a fɔra tan de o kumakan in o don dangana ale de nana n'o kumakan fana ye mais mɔgɔw nana u bolo kɛ nin kumakan in na k'a minɛ ale yɛrɛ la tuma min na kuranɛtigiw ye kuranɛ bila ka sɔrɔ ka bidaya kow don silamɛya kɔnɔ
i bi fɛn bɛɛ k'a bɛnnen don anw ka silamɛya in kɔnɔ mun bɛ yen n'o bɛ da la Jerusalem Madani Haidara a ko wa fatata asdafal makarim lil wara a ko ale de ye jogo ɲumanya sira a y'o dayɛlɛ danfɛnw ye ale de ye dayɛlɛlikɛbaga ye jogo ɲumanya la danfɛnw ye o kɛra denmisɛnnin ka taa jɔ bi ko n tɛ fila fara Ala kan n tɛ ɲɛmɔgɔya kɛ ni Haidara tɛ an karamɔgɔ nin kumakan fila in fɔli ka tugu ɲɔgɔn na a kuma nɔgɔ mais ale de nana dayɛlɛli kɛ danfɛnw ye jogo ɲumanya la ni kuranɛ ye o kɛra dɛ bi ka fɛn bi jama na an sɔrɔ jamaba ye mawuludu jama ye salon mawuludu fɛn minnu tununa ɲinɛ i bɛ taa sɔrɔ olu fana tɔmɔnen don k'a bila magasin kɔnɔ ye ni min yera sécurité mɔgɔw fɛ n'o ye bayakɛlaw ye i bɛ t'o sɔrɔ o yɔrɔ kelen na ye salon ta fo ka taa se ɲinɛ ma a ye jogo ɲumanya sira dayɛlɛ danfɛnw ye Seydou Ousmane Madani Haidara ka sababuya kɛ jumɛn ye baya layidu 6 ne dugu dɔ filɛ ni Dabakala kɛrɛfɛ ko Fumɔlɔ ne wajulu kɛ ka kuma baya ko kan école dɔ nana a bɛ collège la ale ko ale b'a kɛ a ye baya kɛ ka taa dugu jɛlen a fa tɛ n'a bamuso ko a ma ko fɛn kura min dala ko olu tɛ nin siya dɔn nka ko a ka na karamɔgɔkɛ fɛ u yɛrɛw farala kan ko ka na nin bɔ a bolo ko nin ye fɛn kura min ye ko kabu bɛ silamɛya la u ma nin mɛn mɔgɔ la fɔ mais ale den dun y'o ta ka ban a dun dara n'a ye ka taa ɲɛfu ɲɛna k'ale ye baya ta olu yɛrɛ ɲininkali kɛ ko baya ye fɛn jumɛn a ye baya ɲɛfu ɲɛna u ko k'u ka taa ni den ye ko ka taa baya bɔ bilahi u taara an sigilen sɔrɔ anw ni dɔ bɛ réunion na u nana sigi an ko k'u ye dɔ di kamalenin yɛrɛ ye kasi daminɛ ko a facɛ n'a bamuso ko ka baya bɔ a bolo bilahi ko ale fa n'a ba ko ka baya bɔ a bolo k'ale ma se baya taama ko olu yɛrɛ ti baya siya dɔn fɛn min yɛrɛ dɔ yɛrɛ u ye kuma di ne ma ne ye min d'a ma ne y'o ɲɛfɔ ne ko n k'i den ma den ko a kana fila fara Ala kan a ka école continuer mais a k'a jija a kana ye josɔnyɔrɔ la a ka josɔn to yen ni silamɛ n ko ne k'i den ma n k'a kana suyɛni kɛ a tɔɲɔgɔnw ka bikiw ni kayew ni kereyɔnw n k'a kana o suyɛn n'i ko k'a ka bɔ a bolo o tuma na i yɛrɛ b'i sigi bilahi a ma mɛn fɔlɔ hali n y'a a video ye sisan réseau kan hali a ma mɛn bilahi kamalen yɛrɛ n y'a video yɛrɛ ye sisan sa écoleden réseau kan hali a ma mɛn mais anw ko a ma n ko min fɔra an ɲɛna bayako la a n'an ye min fɔ kalanden ɲɛna an y'a bɛɛ fɔ cɛ fa sigilen ɲɛna fa ko tiɲɛ yɛrɛ la ale den kɔni mana se ale kɔni t'o ba mɛn ko fɛn jugu tɛ ale kɔni b'a den ɲininka ni den kɔni sera a la n'o tɛ ale nakun kun ye min ye o de kun ye ka n'a bɔ a bolo ye parce que a fɔra olu ɲɛna ko n'a y'a ta ka ban dɔrɔn ko ani mɔgɔ ti kuma ɲɔgɔn fɛ bilen ko wa si bi dɔgɔya k'a si bi dɔgɔya ko n'i ye baya kɛ i b'i to so kɔnɔ ko hali i ti taa foro kɔnɔ nka ko n'i ka baya kɛ ka taa foro kɔnɔ dɔrɔn k'i bɛ taa tiɲɛni kɛ n'i tɛmɛna ka don dɔ ka foro kɔnɔ k'i ka baya bi ci bilahi nin bɛɛ fɔra an ɲɛna ko n'i tora i ka foro kɔnɔ i nana don dɔ ka foro kɔnɔ k'olu bɛ min dɔn o ye jalala de ye ko mais k'u ti baya dɔn ko jalala o don ne yɛrɛ kɛ k'a dɔn jalala ye fɛn min ye o kɛra o ye ne fana ye jalala ɲɛɲini o ye jalala ɲɛfɔ ne ɲɛna ne y'a sɔrɔ jalala ni baya dɛ baya ka bon jalala ye tɛ dɛ jalala yɛrɛ de ye baya ye ne y'a sɔrɔ ten mais olu fɛ yen mɔgɔ ti jalala kɛ f'i ka kɔrɔbaya k'i dɛsɛ i dɛsɛlen bɛɛ kɔfɛ jalala bi sɔrɔ ka d'i ma ko anw ye jalala d'a den ma o tuma na Seydou Ousmane Madani Haidara ko ale de nana ka na jogo ɲumanya sira don danfɛnw kɔrɔ o de la ko 15 mata zafara bihi yadul fata Haidara ye sanu damandɛgɛ de ye ko ni denmisɛnnin bolo y'a sɔrɔ lam yaftakiru fi mazawidin aw muzwidi a ti diɲɛ fantanya sɔrɔ kuma tɛ lahara ta Seydou Ousmane Madani Haidara a tigɛ dira denmisɛnnin o denmisɛnnin ma o ma fantanya kɛ diɲɛ kɔnɔ ye a ma fantanya kɛ lahara n'a fɔra fantanya i bɛna fɔ sisan e hakilila fɛn bɛɛ ye waritigiya le wari bɛ dɔ kunna n'o ka hami dalen kunna sini i bɛ fantanya préféré ni wari ye bilahi a bɛ faamu ko Haidara ye sanu damandɛgɛ de tuma min na ni denmisɛnnin bolo y'a sɔrɔ i bɛ lafiya diɲɛlatigɛ la wa i bɛ lahara sɔrɔ
o denmisɛnnin joli joli don ni baya layidu wɔɔrɔ in kama ni commerçants sera ka da u la k'u ta k'u bila u ka butiki kɔnɔ ka baara kɛ n'u ye wari sɔrɔli man gɛlɛn bi o ka wari baara o de ka gɛlɛn i bɛna baara ni jɔn ye o de ka gɛlɛn bi mais ni layidu wɔɔrɔ sababu ye a Seydi Sirif Usman Madani Haidara a ye jogo min don denmisɛnninw bolo a ye sanu min d'u ma n'o sanu in sababu ye baarakɛla caman dusu sumanen don i ka magasin kɔnɔ bi baya ye barika don nafolo la koyi sabula nafolo bi minɛ anw ka quartier in kɔnɔ yan Adjamé wari min misiri tile yan adamaden min misiri tile yan adamaden siya bɛɛ misiri tile yan tile ni su mais an bɛ Ala fo k'Ala barika da ni Sirif Usman Madani Haidara ye tuma min na ale nana ka na jogo ɲumanya sira d'an ma denmisɛnnin minnu sera ka ɲɛsin ale de ma ka baya layidu wɔɔrɔ ta f'an filɛ sigiyɔrɔ min na o nɔw bɛ hali sini a ti ban o nɔw bɛ hali sini a ti ban an ka bayakɛla don ala ma mɛn a fa fatulen fa tun bɛ wari mara sachet de kɔnɔ fa fatura k'a sɔrɔ wari min bɛ sachet kɔnɔ fa yɛrɛ fatura k'a sɔrɔ a tɛ wari in da dɔn bilahi a fatura k'a sɔrɔ wari min b'a kunna a t'a da dɔn mais u ye maɲumako de kɛ k'a fila kɛ wari min b'a bolo a y'a siri mana sachet de kɔnɔ k'a bila dilan jukɔrɔ a denkɛ fɔlɔ nana baya kɛ a fatulen kɔfɛ ale min ye baya kɛ da ale de tora yɔrɔ bali la k'a to a ka minɛnw farali la ɲɔgɔn kan ka taa sɔrɔ wari koli dalen don mana sachet kɔnɔ ale ye wari koli ye dɔrɔn ale ma bala foyi la dɔgɔkɛ dɔ fana nana foli kɛ o ye foli kɛ dɔrɔn ale ye sachet tɔ pousser ka don yen o dɔgɔkɛ bɔlen ale nana lajɛ sisan k'a dɔn fɛn min don k'a sɔrɔ wari don ka taa wari jate a kelen ni Ala kelen k'a sɔrɔ wari ye miliyɔn 5 ye miliyɔn 5 walima miliyɔn 3 ne hakili to yɔrɔ in na bilen o wari in dɛ ale de taara sigi ni wari ye an karamɔgɔ de y'a to Mali la ye k'a fɔ a ye ko nin ye jamajɛ ye k'i kelen ta tɛ k'i ye baya layidu wɔɔrɔ min ta k'i kana ɲinɛ a kɔ Sirif Usman Madani Haidara ale de ye jogo ɲumanya sira don ka denmisɛnnin ka se ka misiri biriki fɔlɔ da Haidara nali de y'a kɛ n'o tɛ misiri biriki fɔlɔ dabaw kun dɔlen don ni tɛ se kɔrɔti bon na ni bɛɛ ye ka bazin pili man bon ni bɛɛ ta ye i ye mɔgɔ da gbɛlɛn ye o de tun ye misiri biriki dabaga de ye mais misiri biriki de bi da mɔgɔ fɛ ko min ma deli ka jɛnɛya kɛ Sirif Usman Madani Haidara ye denmisɛnnin min bila o la bi dan si t'a ka fara npogotiginin kan min ma deli ka jɛnɛya kɛ an ka sɔrɔ karamɔgɔ dɔ denmuso filɛ ka furu a tɔgɔ ye di Buwake kɔfɛ dugu in na sisan a ma mɛn bilahi n k'a kɛra fo min misiri bɛ ɲini ka wuli de den mɛnna k'a sɔrɔ a ma cɛ sɔrɔ a nana cɛ sɔrɔ a furulen n ko ale de nana wa jamaata asdafal makarimi lili wara ale de nana jogo ɲumanya fara ɲɔgɔn kan k'a di danfɛnw ma n bɛ k'o d'i ma dɔɔni dɔɔni mɔgɔ se ka Haidara ka fɛn a ka baarakɛnɛw de bi fɔ mais Haidara yɛrɛ ye nin ye an dɛmɛ Haidara tɛmɛn'o kan a ye baara minnu kɛ a n'a bɛ ka min bɛ ka k'a kɔfɛ Haidara ko b'o niveau de la bi n'o tɛ Sirifu don Sirifu tɛ an dɛmɛna o bɛɛ nouveau kan a ko k'an y'o to o tigiw bolo Kulibali don a ko an ye Sirifuya to a tigiw bolo mais an bɛ yɔrɔ jumɛn Bamadani ka zumana ye baara min kɛ an bɛ yen de wallahi denmuso in wulila ka jɔ misiri cɛ ma kabako dan don quoi maa ɲɔgɔn ye o bilahi misiri fa jama kɔɲɔmuso yɛrɛ wulila k'i jɔ a ko ka foli d'ale fa ma bilahi ko ka foli d'ale fa ma a ko ale bɛ Ala fo ka Ala tanu ka Ala waleɲuman dɔn ka tila ka wari dɔ bɔ a kunna k'a d'a fa ma k'a k'a jija ka t'o di Haidara ma ko muso b'i disi bugɔ ni fɛn min ye ko ale bɔra n'o y'a fa bara k'a bɛ taa n'a y'a cɛ la so Sirif Usman Madani Haidara a ka wajuli ni maa si ta tɛ kelen i bɛ wajuli kɛ i b'i karaba de k'a kɛ Haidara ta cogo ye n'i ma kɛ ten i b'i yɛrɛ lamɛn mɔgɔw bɛɛ bɛ ban i la i b'i yɛrɛ lamɛn n'o tɛ bɛɛ bɛ ban i la o la ko ale de nana ka na jogo ɲumanya sira k'a di denmisɛnninw ma sanu damandɛgɛ don quoi i ni fa n'i bolo danna a la wallahi ko n'i bolo y'a sɔrɔ n'i m'i yɛrɛ janfa sanu damandɛgɛ don parce que n'o fɔra kaba dɔrɔn mɔgɔ hakili la ko wari k'a bɛɛ de ye nafolo a bɛɛ tɛ nafolo ye o tɛ tiɲɛ ye o non o bɛɛ tɛ nafolo ye wallahi hɔrɔn ka hɔrɔnya b'a bolo e kɛlen ka baya kɛ i ka hɔrɔnya b'i bolo i ka danbe b'i bolo o ɲɔgɔnna fɛntigiya tɛ abada
o ɲɔnɔ fɛntigiya ti o la jɔn de kɛra o sababu ye Sheriff Usman Madani Haidara onge ale de nana sanu damantigɛ dayɛlɛ ni denmisɛnnin minnu sɔnna k'i bolo d'a ma ka don a la ale de kɛra sanu damantigɛ tigi ye k'a di mɔgɔw a bɛ faamu wa Ala sɔnna a ma Ala y'a dɛmɛ ka se niveau min ma ni ba san ka dugawu ye sabula ni den sera yɔrɔ dɔ ma i b'a isaye ni mɔgɔ den sera yɔrɔ dɔ ma i b'a isaye n'a sɔrɔla a bɛ se ka to i kɔfɛ i b'i janto o la dɛ ni denw b'i bolo i b'i denw isaye i b'i denw isaye jumɛn bɛ se ka nin place in ta fɔlɔ anw ka maakɔrɔbaw n'u tun bɛ furu kɛ u tun b'a lajɛ de u bɛ musomanin caman furu ka na n'a ye so kɔnɔ u b'a fɔ o ma ko cɛlasigi c'est-à-dire ɲɔtigɛdenw u bɛna ɲɔtigɛ kɛ siɲɛ kelen siɲɛ fila o b'a sɔrɔ u bɛ ka cɛw lajɛ ka musow lajɛ jɔn ni sigi de ka kan u bɛ sɔrɔ k'a di sisan kɔrɔ u tun bɛ musow lajɛ jɔn kan ka sigi nin kun na kun dɔ de tun b'a la o. Nin waati in na an ka kɛnɛ maabaw bɔra ka kɔrɔfɔw ta k'u ka nisɔndiya u ka duwawu don ka sanga ni Seyid Sheriff Usman Madani Haidara ale ka san 71 sɔrɔli ye. O la yan an bɛ to an ka foli kɔnɔ an bɛ sira ɲini an ka Seyida fɛ n'o ye Tɛnɛ Konate ye a bɛ an cɛ ma yan kɔntigɛ b'an kɔ an bɛ sira ɲini a fɛ o kɔfɛ an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo nin kɛnɛ nin kan mɔgɔ mɔgɔ sen y'a yɛrɛ se yan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka ɲini Alahu Taala fɛ fɛn min ma natɔ sɔrɔ Ala kan'o kɛ k'a tatɔ sɔrɔ k'an ka commission d'organisation fo nin y'a tile damani u bɛ baara la fo kana se bi ma ni Ala sɔnna baara bɛ taa kun cɛ sini u ye wulikajɔ caman kɛ baara kɔnɔ baara ɲɛna an b'o fo k'o waleɲuman dɔn k'an ka techniciens fo k'an ka tɔgɔ di an balakaw fo balakaw mobiliser la kunu jolibɔyɔrɔ la fo kana se bi ma jolidi kɛnɛ kan o mobiliser la bi duwawu kalanyɔrɔ la o mobiliser la kana se fo wajulu kɛnɛ kan yan an b'o fo ko Ala k'o sara o kɔfɛ an bɛ an ka karamɔgɔw fo u ye duwawuba min kɛ bi sɔgɔmada in na fo ka se su in na Ala ka bɛɛ minɛ an karamɔgɔ ma an b'a ɲini Alahu Taala fɛ san 70 caman Ala k'o di an fa n'an karamɔgɔ Seyid Sheriff Usman Madani Haidara Ala ko o nɔgɔya ye Ala ka sijan di a ma Ala ka kɛnɛya di a ma an b'a ɲini Alahu Taala fɛ an ye ɲina 2026 anniversaire kɛ san wɛrɛ ta Ala k'o yira an na an b'a ɲini Alahu Taala fɛ a ka denbaya Ala ka kɛ sago ye an b'a ɲini Alahu Taala fɛ a jugu dogoni na bangeni Ala ka don an n'o cɛ o kɔfɛ an bɛ an ka conférencier fo n'o ye Imam Jara PK 18 a ye walanda min di a y'an fa an b'a fo ka waleɲuman dɔn a ka nin kumakan sanuman na an ye caman faamu an karamɔgɔ la bi ka daminɛ a bɔnnaw la fo kana se a yɛrɛ ma a ye walanda caman di an ma an bɛ dugawu kɛ dɔnni Ala ka jidi o kɔfɛ an b'an ka parrain fo n'o ye an ka Ansar tutigɛbaga ye an fa n'o ye Elhaj Idris Kulibali an b'a fo dante foli min na a n'a ka mɔgɔkɔrɔbaya a sɔnna ka jɔ parrainage kɔrɔ bi su in na vraiment an b'a fo ka duwawu k'a ye hami min bɛ a la Ala k'o dilan hami min bɛ an n'a la Ala ka bɛɛ lajɛlen dilan hakilila bi su in na duwawu tɛ fo an fa fana bɛ yan n'o ye Elhaj Imam Musa Sangare an b'o fo k'an karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo waati koronin don an bɛna kuma surunya. Rahman Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. An sigira hɛrɛ Ala k'an wuli hɛrɛ la Ala k'an ka batokɛlaw minɛ Ala k'an ka mun nɔgɔya Ala k'an ka laɲiniw sabati an karamɔgɔ Seyid Sheriff Usman Madani Haidara Ala k'a mɛn an ye a kɛra an ma ɲɛmɔgɔ ɲuman Ala k'an k'a ma kɔmɔgɔ ɲuman n kira n'a somɔgɔw bonya ye sɔlila ala rasul o kɔfɛ an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo dante foli min na an bɛ foli daminɛ an ka ɲɛmɔgɔw la n'o ye an bɛ min y'a sigi la an ka fédération nord a président n'a bureau kɔnɔmɔgɔw olu min ye nin kɛnɛ sigi an b'o fo ka wari ɲuman dɔn o kɔfɛ an b'an ka karamɔgɔw fo dante foli min na depuis sɔgɔma u b'o sen kan duwawu kalan na duwawu minnu kɛra Ala k'a bɛɛ minɛ baara min kalifa Ala k'o fangaw se Ala ka laɲiniw sabati o kɔfɛ an b'an ka wajilikɛla fo n'o ye an ka karamɔgɔ Imam Jara a ye ladilikan min fɔ a mɛn tulo ɲuman Ala k'a d'an ma Ala k'a dɔnniw jidi Ala ka laɲiniw sabati sijan ni kɛnɛya lafiya Ala k'a d'an ma
kira n'a somɔgɔw bonya ye sɔli la rasul o kɔfɛ an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo ka daminɛ an ka ɲɛmɔgɔw la cɛw la sous-sections na sous-sections na musow la ani cɛw la denmisɛn ani makɔrɔbaw an bɛ bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na ya rabi ala ka bɛɛ sara ni hɛrɛ ye an ye kɛnɛ min na n'o ye an karamɔgɔba Usai Serif Usman Madan Haidara n'o y'a ka san 70 ani kelen o san yɛlɛma an b'o kɛnɛ kan a caman bɛ ala bolo ya rabi ala k'a yira an na ya rabi ala k'a nafa n'a baraka ye sijan kɛra an lafiya ala k'a d'an ma an b'a kalifa ala min tɛ kalifa tɛmɛ ala k'a kisi ala k'a tanga mali ala k'a basigi kira n'a somɔgɔw bonya ye sɔli ala rasul bismillahi rahmani rahim والصلاة والسلام على رسول الله وآله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين أني سوكادين كنكا بكا كماتا توم غكورو بدي تغلا أدو فلان كرفني ني أستاذ موسى سانغاري Année au Louis Barain Damne depuis 1989. Ambe Kimina ni no 220 kini ye en chéri doy 89 oya soro ansar masigi folo. Nene Musa Sangare antube Tomina Williamsville Nour Yakin anana karamo no fe nin karse indila an ko fe carré fladron sanga soro be ajatigi chatube ajigira anana no fe atala wazuli ke Williamsville Misiri bala 89 kana bla sisa a san bisabani woro koni abobo ambe hedra ko ambaka kalande yala ama foi sura ala ni kungorotate ngo fo karamo ere mawludula ama foi sura ala ni bunyate akanga demse nya ambulo ambe au fene encourager au demsa mu kan kene sanuma ni sigi kan bunya baninke ka karamo ga kuma ka yelema ka ke wale. Vous êtes la parole de Haidara en mouvement. 241 de poches de sang à Adjamé et 287 poches de sang à Abobo. Vous êtes la parole de Haidara en mouvement. Les autres ôtent la vie au nom de l'islam. Vous vous donnez la vie au nom de l'islam. Les autres versent le sang au nom de l'islam. Vous vous donnez du sang au nom de l'islam. Bravo à Sek Sherif Ousmane Madain Haidara. Joyeux anniversaire à toi. Qu'Allah te donne longue vie. Longue vie à toi. Pour que l'islam prospère. Donc, vous qui avez organisé vraiment cette cérémonie, les anciens de l'Ansardine, par ma voix, vous remercie. Bonne fête. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaka jidamboro. O kumaka gbele amboro ni watinga. Sabla mamu kumana sisa aye feno jigambe kono. O an demisenu an gana kuma lu non na vraiment c'est pas facile. Mais kuma emi ni bonyana vraiment tu dois le respecter. O bonya be bonya mako segi be. Anga bonya mako segi a folun kofe. Ani fédération Abidjan Nord de folu kofe. Anaka section, anaka sous-section ni ton don, cheo anu muso. Ambe bonya mako segi ke odu de. Odu mingala sababu nyuma an ye ni ton don wa an fana tugulo ko. Nolu nana lo kene kono ka do kan ye an be se ka mun fɔ wala vraiment ali bela la ka chini kena dama. Amen amen amen. Le président Idriss Koulibaly fɛnba kono aya bɛ fɔ aya bɛ kɛ mais ali bele mi ma ɲɛ la a bɛ wasala no de an ma ɲinɛ aw y'a ta pareil anw fana y'a ta pareil an si tɛ ɲɔgɔn kalama jɔn wasabaga de y'ala ye wa ma bɛɛ n'i ka don de ne b'o fɔ bɛɛ ɲɛnɛ
i ka hakilina a kan ka ɲɛ wa n'i y'a fɔ n'a ma ta sigi n'a ye walahi ala bɛ cɛ dɔ ci min bɛ i ka hakilina baara wala an saro an ka kɛ tan an ka balimaya an ka jidi foyi kana an fara ka bɔ ɲɔgɔn na an ka bureau tɔgɔ la an bɛna da yan ka bonya kosɛbɛ k'a yɛrɛ ani ce ani baraji a ka to ka sɔrɔ la mɔ kɛnɛ in kun cɛra ni madame Napo Tɛnɛ Konate ni ale ka dugawu sanumanw ye. An bɛ o min ka kɛnɛ kan bi an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo an nisɔndiyalen don bi ani saruw bi donba de ne ni aw bɛɛ lajɛlen bolo bi an karamɔgɔ ka bangeli don ye an bɛ se k'a fɔ ko bi anw ani saruw ka mawulidu don ye donc an bɛ ala de fo ala min sɔnna ka ɲinɛta jira an na kuma bɛɛ lajɛlen kɛra ka ban an bɛ an ka karamɔgɔkɛ fo n'o ye Usaz Dawu Jara ye ale bɔra ka sirifikɛ fɔ ne ni aw ye sisan an bɛɛ lajɛlen nimisi wasara an bɛ a fo a ka dɔɔni ala ka barika don a la ka bɛɛ lajɛlen fo ka karamɔgɔw fo an baw bɛ kɛnɛ kan an faw bɛ yen an bɛ bɛɛ lajɛlen fo su kora san bɛ fɛ ka na an bɛ dugawu de kɛ Jara ye o de fɔ n'an ka mɛ ni sirifikɛ in ka ɲumanya fɔ an bɛ si yan an tɛ se k'a bɛɛ lajɛlen fɔ k'a ban mais mɔgɔw ɲɛ bɛ min na o ye wasakɛ hali ni an ma kuma a ka baara kɛ nɔ bi diɲɛ na bɛɛ lajɛlen ɲɛ bi a la donc anw de wasalen don ala sɔnna ka anw minnu kanda ka an dusukun sanuya ka tugu ni sirifikɛ in na mais o de fɔ waati bɛɛ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen e nana diɲɛ na k'i yɛrɛ ye ni sirifikɛ in kɔ e kan ka ala tanu e de kɛra jɔn ye jɔn min kunna jara e kan ka ala tanu o la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ala ye ɲinɛta jira an na ala ka san caman ta jira an na karamɔgɔ yɛrɛ ala k'a mɛn an ye ala ka kɛnɛya di a ma san caman bɛ ala bolo ala k'o di an na a ma kɛnɛya ala k'o di a ma ala ka labanko ɲuman di a ma ala ka sini kɛnɛyaw di ala ka garisigɛw foni ala ka hamiw dilan ala k'an sagow kɛ an ye karamɔgɔ kɛra ɲɛmɔgɔ ɲuman ye ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye ala k'o k'a ka alaya kama kira n'a so kama sɔli ala rasul nisɔndiya ani ɲaɲari o kɛra ka anniversaire kɛnɛ in labɔ ka sanga ni mɛn kalo tile 12 san 2026 kɛnɛ min ni a labɛnna alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru fɛ Ajami Abidjan Nord de an ye kɔrɔfɔ galamani cɛngu baara in labɛnbagaw la u bɛ bɔ ka ɲɛfɔli caman kɛ an ye. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Aida. Happy birthday to you.
ni an ye waleɲuman dɔn ani ala barikada kɛnɛ min labɛnna alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru fɛ ajami Abidjan Nord k'u ka nisɔndiya n'u ka ala barikada yira ni se ye Sherif Usman Madan Haidara ka sanga ni a ka san 70 ani kelen sɔrɔli hukumu ye. An bɔra ko ɲinɛ anniversaire baaraw de yira aw la. An bɛ dugawu don ta ka ɲɛsin Seyid Sherif Usman Madan Haidara ma ka fɔ sijan ani kɛnɛya ni labanko ɲuman ala ko kalifa a n'a ka zuriya bɛɛ lajɛlen na. An b'a fɔ ka joyeux anniversaire.